Kata jakaso flebaga bela jele mali kono ani mali kokan hakaja borola saraw fe hamaw fu banda o sigiro na ka wakati tuya kan kalo donya ka fo autun sigirenu ka kunafoni mi makono bomana kana ita tele safara la ye o wakati usele ka bebe sibiri duma jumadal awal kalo klimuga hijra bakene kibanani ani binani ni sabaduna akwa bi kunafoni dagun fle Sika fo bami barabe anwreka jamana kono ni wakati na jekulu mi sigilendo o barawere nyeraboli mani anko mako commission nationale d'organisation olu mawye kuna fundina wele bi wala sa ka nyefoli kuye bara munu kera mali dugumisenu na kana se commune bi somada ina pare de la culture la jekulu bamimbe maudigi kurane kana yere la noye association pour la formation islamique ruka école do koni borabi ne ureye uka école kulu nyere togoda yakuba bayogola amanto ingata Sénégal jamana kan ayirala ka fo ko ni dakariye terrain do koni bena sigi singa mimina ke sababu ka chamambo uka dugu yere embouteillage la anga jamana marabao no ye anga gouvernement ye ukoni jabeke kanyeshi communiquer mi yere no akera mali yere kunka tuawu jamana chaman fe ka keni ngunu kami kumbe sena no ye Wagner mauka keleke chewe ko ukoni dona awreka jamana konnana ka keni ngunu kanu ye France jamana ka fara tuawu jamana chaman ka ulu koni communiquer ke ko dusuma kasayira ka nyeshi ni waliyan bela jale manga jamana marabao koni koko beki haklito ika fotala bawo ku uye kuma chaman fo malima ku be faka ku chamanta ka malire segere ku nga malire be wakati mina mali be chesiri la wala sa mi lakana ye waseka sabati anreka jamana kono chugumina ku nga unana ni ngunu kainta ka kuma chaman fo malire ma kasoro kuni juwerete ni kuere bela jelena gouvernement mali gouvernement ko ka yira bela jelena ko mi etem mawe ni oye nazara jamana jakulu chaw uluka keleke chamunu banfe ni ubay anga surasu lakulu ko uluka chedombe malire kono ya chugumina ko wa ko irisi chedeno fana be mali kono ya mi fana be anga surasu beredige ekele keku nyumana ko fama ko nyuma ko koda ni communiquer ina fo anya fo we bakurubaw la tugumina jakuluba mi sigirendo wala sa mi sika fo ba mi barabe anreka jamana kono kaseka anabon sabati tugumina bi somarena ngadunanji suba mi be no ye hotel salami uye kuna fundila woli wala sa ka nyefolike bara munu kera commune konna na cercle kono kase hali region ma sani assise nationale ere donc kase no ere buru dalino tenendon décembre kalo kile muga ani wolonvla katabla décembre kalo kile bisabala samba fla ani muga ani kele mbanire faba kono Bamako ya aisata maiga ani salefo nyare urukume ni kenega telenyeta tola usekana ni seria muri anga jeko la jeno fe Sigiga fo bam mesena anwa jamana kono na be fama ko assise nationale ale bara munu be ga ke commune cercle fu kata se anga region kono noma ulu baro bela jelen koni kunchera ore kon nala ni bara ba nyere bela jelen bulla bakuru bata ani sabadika wala sa la yinu nyere be sika sabati chugo yamna o kon nala ayira la ka fo ko commune haka musen koni kumeni bara na we talike commune ke mawolo vla bonyongori la bara damine anya leje uya fo ko hakila tan sabade bino mo bi ambi fe mo ko hakila tadol anyo hakila tan sabab papier la ka mo ko hakila takono mo bi se ka u hakili sigala tugo mo bi se ko konata fala tugo ka dla ka mo forme ko bla u se ka tala kali mo yi tugo o tara la kali mo yi u tara u mata la kali tu akandro na de me u tara dugumina ka min beno no debi dominer utara fodela o klini o kala konyumamba de parce que yato mo fefe bi kono mo hakila fefe bi la itara fo o de lamba fo ay nanya kalanke anga kanununa amitela ka tema chama gado donc anyo baramike o bara sena anya ke yoro chama kono nya be fala nyonga bibina anyi mo dama munu consulter akachanga olu bara kera dugumana na donc ayi dugumana ke ameke ka yele sanfɛ fefe fɔlɔ duguma abebi yele sanfɛ la kana ke kelen o de bina ke nala sono o de bina demne ndenen do mais fɛn minnu fɔla ni maa minnu nana lamɛn
ibina dɔ k'a fɔ ko maliyɛn fɛn de kun na maliyɛn kun sigilen bɛ ka don min kɔnɔ tare o don sera. Assise nationale baro kon mina laban Bamako faba yɛrɛ kon nala wa o de la a kɔni yirala k'a fɔ ko maa hakɛ min kan ka i sen don nin baaraba ninnu na o bɛ tali kɛ maa 400 bɔɲɔgɔnko de la wa fɛn min ye an ka kɔfɛmɔgɔw ye n'a bɛ fɔ olu ma ko diaspora malienne olu fana ka cɛsiri kɔni bɛna caya kosɛbɛ nin baara in yɛrɛ kɔnɔna la. Mɔgɔ minnu b'u la ka bɔ kɔfɛ kɔnɔna na olu o bɛ kɛ a fɔra n ye ko maa 1000 olu bɛ kɛ fo tilancɛ ye o kɔrɔ ye k'olu ka kumakan min u na ni min ye an b'o de ta fɔlɔ k'o fara ɲɔgɔn kan ça fait mɔgɔ minnu bɛ u b'o lajɛ ka sɔrɔ k'u hakili ta fɔlɔ kɛ o bɛɛ de faralen ɲɔgɔn kan o de bɛna kɛ conclusion ye o conclusion u b'a a tila fɛn 4 ye n b'a fɔ ye ntɛnɛn don o fɛn 4 bi ɲɛfɔ n'o ɲɛfɔla mɔgɔ bɛ taa u ka hakilinata fɔ o la n'an tilal'o la sa an bɛna fɛn minnu dilan alhamdulilayi comité dɔ bɛna sigi k'o de lajɛ k'o de bila en œuvre o comité ça va être o kɛ comité k'a fɔ ko politique comité nin fɛn olu ko tɛ dɛ minnu bɛ se k'a lajɛ k'a suit ka baara ɲɛ cogo dɔ la jamana n'an tora nin sira kan fɛn minnu bɛna bɔ a la a bɛ kɛ an bɛɛ hakilila ko ye ni mɔgɔ ma bi na n'i bɛ fɛ ka fɛn ɲini Mali la fɛn minnu bɛna fɔ n'i m'i ta bolo la i ma foyi kɛ o de bɛ n fɛ ka fɔ. Ni sigi ka fɔba ye n'o ye assise nationale a kɔni bɛna daminɛ tɛnɛndonya la décembre kalo tile 27 ka taa kuncɛ alamisado décembre kalo tile 30 wagatiw yɛrɛ kɔni na. Assise nationale ni o ye sigi ka fɔba ye ale yɛrɛ kɔni jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ anw ka jamana kɔnɔ walasa bɛn ani kelenya o bɛ se ka segin an ka jamana kɔnɔ cogoya min na i n'a fɔ fɔlɔ bɛɛ lajɛlen tun bɛ an dɔɔni a ye cogo min na. Jɛkuluba min bɛ anw yɛrɛ ka jamana kɔnɔna na n'u kɔni bɛ maaw dege silamɛya yɛrɛ timɛko ɲuman hakaja kuranɛ kalan yɛrɛ la n'o ye association pour la formation islamique bi sɔgɔmada in na palais de la culture la olu kɔni ka kalanden kulu dɔw kɔni bɔra kalanden kulu in yɛrɛ u ye a tɔgɔ da ko promotion Yakuba Bagayogo kɛnɛ in denfaya tun bɛ maa min bolo sa o de ye Mamadu Jamu tɛnɛn ye tɛnɛn ɲɛtaa tɔgɔ la Sumu Yatara ani Munera Jire an ka jɛ k'u ka burunabila lajɛ. Association pour la formation islamique ni bɛɛ lajɛlen b'a dɔn ni AFI ye u y'u ka promotion 24 u y'o maaw kɔni ka jɔnjɔn di'u ma sɔgɔmada in na hakilila jigila AFI bilala sen kan ka bɛn ni san 2012 ye Bamakɔ kɔnɔna na u ka baaraw kɔni bɛnnen don maa o maa de bɛ yen nɔ k'e bɛ fɛ k'i dege kuranɛ kalan na walima ka kuranɛ sɛbɛn kalo 3 kɔnɔna na k'o dɔnniya d'i ma teliyala nɔgɔya sira kan hali n'a sɔrɔ la u m'u jɔyɔrɔ kɔni sɛbɛntiya fɔlɔ an ka jamana yɛrɛ kalanko bakun kan. An b'a la fo k'Ala tando ka dugawu kɛ AFI ye AFI a bɛ baara la baara min a bɛ tali kɛ o conseil ka hami na min ye kuranɛ kalanko ye kabi 2008 o conseil y'a kanu k'a fɔ ko kuranɛ kalanyɔrɔ ka jateminɛ komi kalanyɔrɔ donc a b'o baara la kabi 2008 n'Ala sɔnna o bɛna sira sɔrɔ mais AFI baara la baara min a b'a kɛ i bɛ se ka kuranɛ kalan kalo 3 kɔnɔ maa mun bɛ yen nɔ n'o ma kuranɛ kalan kɛ o denmisɛnw ma mais n'o nana o taara sira fɛ o taara kɔrɔ sira fɛ o kɛra fonctionnaire ye o ye san hakɛ dɔ sɔrɔ bon bi olu bɛ se ka kuranɛ kalan kalo 3 kɔnɔ o ye fɛnba de ye diinɛ na mɔgɔ tɛ se ka kuranɛ kuma fɔ ka ban diinɛ na diinɛ sigilen bɛ kuranɛ de kan donc kuranɛ fana an dani b'a la silamɛya la an dani b'a la kuranɛ baraka fɛnba de don a bɛ kalan yɔrɔ yɔrɔ a bɛ baraka don yɔrɔw la maa ma b'a kalan i tɛ kɛ duguma ye donc an b'a ɲini Ala fɛ kuranɛ min kalan jamana na ka kɛ sababu ye ka basigi don jamana kɔnɔ. Ni promotion in tɔgɔ dara promotion Yakuba Bagayogo ni ale yɛrɛ kun ye silamɛba ye n'a cɛsirilen kun don AFI kɔnɔna na yaasa mɔgɔ bɛ se ka kuranɛ dɔnniya sɔrɔ cogoya min na an bɛ donni mun na an ka jamana faaba kɔnɔ AFI centre 37 de bɛ yen nɔ ka fara région kɔnɔna tɔw kan. Yakuba Bagayogo mɔgɔ ye dugu ni kɔrɔ jama tun t'a dɔn mais dɔnnikɛlaw b'a dɔn a ye min kɛ kuranɛ kalan la a kɛra b'a da dɔn Ala ye a sɔn fɛn na mais a m'a di mɔgɔ caman ma i t'a ɲininka kuranɛ la yɔrɔ si n'a t'a f'u ɲɛna a bɛ nin page la a b'a f'i ɲɛna mot hakɛ a hakɛ min bɛ kuranɛ kɔnɔ a b'a f'u ɲɛna a mɔgɔ man ca donc o kama Ala y'a minɛ an na an y'a kanu k'a tɔgɔ da pour que a kana kɛ fɛn ye min mɔgɔw bɛ ɲinɛ a kɔ o kama an y'a tɔgɔ da waati dɔ an b'a to bɛ mobilisation la an y'a wele ka na a nana a ye demonstration min kɛ vraiment a ye mɔgɔ caman hakili minɛ a y'a kɛ mɔgɔ caman nana AFI la
an b'o barikada k'a ye centre naani tun b'an bolo Bamakɔ mais alhamdulillah bi an bɛ centre 35 la Bamakɔ auditeur ka ca ani mɔgɔ caman bɛ ka ɲinan fɛ ka taa dayɛlɛ olu fɛ donc intérieur fana an b'a la an bɛ Sikaso an bɛ Segu an bɛ Kucala an bɛ yɔrɔ caman na Mali kɔnɔ n'a bɛ ka taa dɔrɔn a dépense bɛ caya dépense ninnu alhamdulillah an bɛ Ala tanu hali sisan an ma se ka dɛsɛ o la parce que AFI ye association ye min ma deli ka mɔgɔ gɛn k'a fɔ parce que ma sarali kɛ n'a mɔgɔ min sera ka sara alhamdulillah mɔgɔ min ma se ka fara fana AFI b'o kalan Ala kama o fana y'an ka baara dɔ de ye ayiwa alhamdulillah hali sisan kɔni an bɛ se k'an ka dépense sɔrɔ inshallah. maa minnu bɛ yen nɔ n'olu ye nazara kalan kɛ n'u b'a la ka kuranɛ yɛrɛ ɲini k'a dɔn ni wagati in na n'u bɛ AFI kalanso kɔnɔna na u ye AFI nafa fɔ kuranɛ dɔnniya sɔrɔli cogo kan sabula ka se ka kuranɛ yɛrɛ kalan o nafa tɛ se ka fɔ ka ban a bɛ kɛ sababu ye i bɛ faamuyali sɔrɔ i bɛ se k'a cari i yɛrɛ ka denbaya kɔnɔna na hali n'a sɔrɔla i ye nazara kalan kɛ. ne y'a daminɛ a bɛ san 3 bɔ AFI n ye AFI kalan daminɛ a bɛ san 3 bɔ n b'a daminɛ kuma min a ye n t'a dɔn kuranɛ bɛ kɛ cogo min na a position a turulen don a kun kan n tun t'o dɔn nka AFI bolo AFI ka kalan bolo n sera k'a dɔn k'a fɔ n ka religion fanga b'a la nafa b'a la n ka diinɛ kalanni a ye n degi an bɛ fɛn caman kɛ an bɛ kalan kɛ kalanjɛ kɛ an b'a grammaire kɛ an bɛ mots bɛ sigi cogo min ɲɔgɔn kan pour que k'an dɛmɛ kuranɛ yɛrɛ kɛcogo la a y'an dege o la kuranɛ yɛrɛ i k'a dɔn k'a kɔnɔfɛn dɔn n'i bɛ diinɛ min na i ka s'a la a ye fɛn lase ne ma parce que ne yɛrɛ taara n den muso fana ta k'u ladon o bɛ 4e na AFI la donc a nafa ne tɛ se k'a fɔ k'a ban parce que kuranɛ kalan tɛ ka kɛ Mali kɔnɔ an sago la quoi donc ka AFI an ɲɔgɔn encourager kosɛbɛ walasa an denw ka diinɛ dɔn a b'u kisi fɛn caman ma an yɛrɛ ɲɛ b'a la denmisɛnninw minnu tɛ kalankɛla u bɛ dɔrɔguta ni te min na fɛn kɔnɔ sirabadaw kan bon a bɛ mɔgɔ kisi nin bɛɛ ma. silamɛ o silamɛ de bɛ yen nɔ n'i kɔni sera ka kuranɛ kɔni ɲini k'a dɔn i b'a nafa kɔni sɔrɔ diɲɛ ani lahara. n'aw hakili b'a la salon nin don kelen décembre kalo tile 25 san 2000 ani 20 o kɛra Ala ma hinɛna Sumayila Sise n'ale yɛrɛ kun ye Mali politiki maaba dɔ ye ale ka fatuli bi o ye o san kelen ye a kɔni yirala k'a fɔ ko min kɔni ye a jɛɲɔgɔn ye a ka parti politiki maaw ka taa se a yɛrɛ dɔnbaaw ma ko bɛɛ kɔni dusukun kamkamini tun don nin donya ma kana se hali bi yɛrɛ ma o de kɔni nɔgɔni na bi sɔgɔmada in na min kɔni a ka maaw ye o ye livre n'o ye gafe dɔ ye ko o sigi sen kan Sumayila Sise yɛrɛ tɔgɔ la Amadu Ɲanbele ale wulila ka kuma garamani tɛngu Sumayila Sise ale ka parti jeunesse ɲɛmaa la n'o ye Abdramana Jara ye an ka jɛ ka u ka kɔrɔfɔw lajɛ. n bɛ n ka kuma daminɛ ni duwawu ye k'a fɔ président Sumayila Sise min n'i bɔra ka tɔgɔ fɔ Ala ka hinɛ la Ala ka dilayara sɔn suma ye ani an ka silamɛ furu bɛɛ lajɛlen effectivement nin y'a san kelen barisa san tɛmɛnen san 2000 ani san 20 jumadon décembre kalo tile 25 an wulila ni kibaruya ye kibaruya min an y'a sɔrɔ ni gɛlɛyaba ye k'a fɔ an ka président an ka ɲɛma n'o ye Sumayila Sise ko Ala y'a ka kalifa minɛ an na mais an ye silamɛw ye an ye Ala jɔnw ye ni Ala ye fɛn fɛn kɛ o de ka ɲi n bɛ duwawu kɛ halisa Ala k'a to a ka nɛɛma la maintenant an ni Sumayila jɛra Sumayila n'i ko k'a fɔ a ka nɔgɔn a ka gɛlɛn parce que i tɛ se ka Sumayila fɔ waati kunkurunin kɔnɔ mais an bɛ dɔ fɔ Sumayila maliyɛn kun don maliyɛn ɲuman kun don a kɛra jamana in fɛ a ye jamana in kanu a y'a dɔn jamana in ye je pense que o hukumu de y'a to ni maliyɛn caman y'a dɔn wa o jamana kanu o de y'an bɛɛ tugu a kɔ wa an tugulen a kɔ a ma dɔ wɛrɛ fɔ an ye dɛ a ko jamana fɛn o fɛn jamana an kan ka fɛn bɛɛ di jamana ma an kan ka fɛn bɛɛ kɛ jamana ye o de la i b'a ye k'a fɔ Ala y'a nɔgɔya a yɛrɛ fana ma jamana sababu la a ka se ka siraw sɔrɔ ka taa kalan kɛ jamana kɔ kan kalan in kɛlen ka sɛbɛnw sɔrɔ a ye ko bɛɛ kɛ ka segin jamana kɔnɔ walasa dɔnniya minnu sɔrɔla dɔnniya in bɛ se ka bila jamana ka bolo kan cogo min na o de senfɛ jamana ɲɛmɔgɔyaso caman kalifala la bɛ se ka fɔ bi alhamdulilayi a barika Ala ye a kuma sulilen ma taa lahara barisa a ye jɔyɔrɔ minnu kɛ
k'o jɔyɔrɔw kɛ an ka jamana in kɔnɔ ka bɔ a la i bɛ se ka mɔgɔ sɔrɔ kɛ i man di min ye min bɛ faniya tigɛ ka nkalon da i la mais k'a fɔ k'e ma wele kube la ko nin da jɛngɛn'i bolo k'i ye nin kɛ ka o ye kunnaja dɔ ye Sumala a n'o kunnaja taara lahara politikimɔgɔ don politikimɔgɔ ye jumɛn ye mɔgɔ de don hakilina de tun b'a la k'a fɔ ale yɛrɛ kɔfɛ jamana an bɛ se ka mun kɛ jamana ye an bɛ se ka mun kɛ an jamanaden ɲɔgɔn tɔw ye je pense que a ye maliyɛnw fara ɲɔgɔn kan ten Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan bon an ka jamana yɛrɛ dun bɛ yɔrɔ min na bi a problème ka ca dɛ mais a solution fana bɛ yen a solution tɛ foyi ye fanga maracogo ɲuman kɔ fanga maracogo ɲuman tɛ dɔwɛrɛ ye k'a dɔn k'a fɔ e min bɛ fanga marali la i ye jamana kɔnɔdenw i y'u ka ciden ye i bɛ yen u tɔgɔ la ka se ka hakilinaw ta ka waleyaw ta waleya minnu bɛ se ka mɔgɔw ka ɲɛnamaya nɔgɔya u bolo je pense que Sumala a ma kɛ Mali président ye mais a kɛra Mali président ye parce que Mali président kan ka baara o baara kɛ Sumala a y'o baara kɛ fo ka taa se a ka saya ma. Kunun juma sufɛ min ye tasuma kɔni a ye tiɲɛni kɛ falajɛkaw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la yɔrɔ min yɛrɛ ni monument toute l'Afrique yɛrɛ ka surun a kɔni yirala k'a fɔ ko nin ye denbaya dɔ de ye u yɛrɛ bɛ gazi de feere u yɛrɛ ka so kɔnɔna na tasuma nana don gazi ninnu na ka pɛrɛn-pɛrɛn ka funu fan bɛɛ lajɛlen fɛ nka maaw yɛrɛ dɔw kɔni tun bɛ ka kibaruya jugu cari bɔlɔlɔsiraw fɛ k'a yira k'a fɔ ko station Total min bɛ toute l'Afrique kɛrɛfɛ ko o de don nka an ka cɛdenw wulila ka sɛgɛsɛgɛli sigi sen kan ka taa ye k'a fɔ station in kɔni tasuma ma yen sɔrɔ nka tasuma ye nin denbaya kofɔlen de sɔrɔ min ni u tun bɛ gazi feere u yɛrɛ fɛ yen ni tasuma kɛra o sababu ye ka gazi minɛ cogo min na min ye an ka protection civile ɲɛmaaw ye olu tun bɛ kɛnɛ kan Salifu Ɲare ani Amadu Ɲambele an ka jɛ k'u ka baara kelen lajɛ. An welela su daminɛ la 20h wagati ko tasuma bɛ so dɔ kɔnɔ mɔgɔ fɔlɔ min olu y'a ye k'a fɔ ko tasuma min don a ka jugu parce que gaziw maralen tun bɛ yen atelier yɔrɔ fana tun bɛ yen donc u ye weleli kɛ ko ka dɔ fara mobili kan an y'an ka tasuma faga mobili 4 bila ka na ani jama fana nana n'i y'a lajɛ pompier hakɛ mun ye baara k'a la 48 de ye baara k'a la donc an bɛ barika da Ala ye que tasuma an sera ka a faga kɔnɔna la a ma bɔ ka taa so wɛrɛ la station bɛ kɛrɛfɛla la a ma se dɔw kɔni banana mais mɔgɔ ma sa la donc an bɛ se k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la alhamdulilayi a ko la bon kun min nana n'a ye an y'o fɔ ka tɛmɛ minɛn minnu b'u bolo kɔnɔna la nin t'a maracogo ye bamanan gaziw n'a bɛ maracogo de b'a la et puis i kan ka baarakɛminɛnw bila i fɛ yen pour que tasuma mana daminɛ a ka se ka dɔ k'a la n'o kun b'olu bolo so kɔnɔ yan ka ca Ala fɛ tasuma kun tɛ taa ɲɛ donc a ɲininen bɛ bɛɛ de fɛ a kan ka kɛ bɛɛ de ka so i ka baarakɛlaw ka mobili tasuma fagalan kan ka kɛ bɛɛ bolo a bɛɛ kan ka se ka tasuma daminɛ fana faga alhamdulilayi pompiers ye baara kɛ n'a foli bɛ yan sa k'u k'u jija faso ko la. An ma sɛnsɛn ka don an ka jamana kɔfɛ kunnafoniw na o laseli bɛ k'an ye an balimakɛ Ali Kulubali fɛ. Dɛnɛ nata ni u bi bɛn fɛn ye décembre kalo tile 27 kɔdima fɛn ye Senegali jamana ɲɛma Macky Sall ko a kɔni bɛna baara dɔ kɔni bila sen kan baara min ni u ye u ka nɛgɛsira terrain a bɛ se ka fɛn ye bɔ Dakar k'i ɲɛsin dugu min ni u b'a wele ko Dianianjo o de hukumu kɔnɔ jirala k'a fɔ ni baara ninnu yɛrɛ ko o kɔni daminɛna kabini fɛn ye a bɛ san 5 bɔɲɔgɔnko kɔni bɔ bi fɛn ye a baaraw bɛ sen kan a baaraw bɛɛ lajɛlen kɔni ko o kuncɛ la yaasa fɛn ye jamana ɲɛma ko ntɛnɛ hanata o baaraw kɔni kolomakari kɔni kɛ a jirala k'a fɔ ni ye jateminɛ kɛ ko ni baara in ko nin bɛna daminɛ ko nin na kɛ fɛn ye nisɔndiyaba kɔni ye ka ɲɛsin a yɔrɔ sigibaw kɔni ma ko k'a sababuya kɛ maa don maa minnu kɔni kun bɛ waati jan kɔni kɛ fɛn ye nin sira in kɔni kan ka sɔrɔ o tɛ se ka se o seyɔrɔ la o waatiw kɔni na a jirala k'a fɔ fɛn ye ni terrain ye ni nɛgɛsira ko fɛn don a na se ka fɛn ye kilomɛtiri 34 min bɛ yen ko a bɛ fɛn ye miniti 20 ani dama dɔrɔn de kɛ ka se ka o fɛn ye jamanadenw se o seyɔrɔ kɔni na o ka ɲɛfɔ cogo la ko ka taa Dakar ka taa Dianianjo ko a bɛ t'i jɔ fɛn ye kilomɛtiri 36 bɔɲɔgɔnko kɔni de la ko nka terrain min bɛ yen ni o bɛna bila nin sira kan fɛn ye miniti 20 bɔɲɔgɔnko kɔni kɔnɔna na ko a na se a seyɔrɔ kɔni na o de hukumu kɔnɔ a jirala k'a fɔ n'i ye jateminɛ kɛ terrain a bɛna boli min kɛ heure kelen kɔnɔ o de ye fɛn ye kilomɛtiri 160 bɔɲɔgɔnko a b'o de kɛ fɛn ye heure kelen kɔni kɔnɔna na o de hukumu kɔnɔ ko a bɛ se ka maa minnu fana kɔni ta ka taa u bɛ t'i jɔ fo maa 115 bɔɲɔgɔnko kɔni de la a bɛ se ka taa ni olu bɛɛ lajɛlen kɔni ye waati kelen kɔni kɔnɔna na.
Gambi jamana kono fem ye jekulu mi be ni ulu kon keme ka wuli ka joke ka fo ka baro jatemine fem ye u ka jamana nyama koro yaya jambe hale ko minu ke yasa anona sega mina ulu kon na chugam de la ajrala ka fo ko fem ye ni jekulu kon ya jira ka fo ko yaya jambe ko aye gele ya bachama kon lase jamana duma ka fanga wati abi fanga kon mara wati mina ka ta fem ye sa ba kele keme kono don bi kono don ani nani wati fem ye sa muga ani fla bonyongo ayo minke fem ye fanga kon na ajrala ka fo ali hanaka fem ye ferato nu ye APRC fokata se fem ye ayre chake nyongo chama konma ko ukon ye gele ba konta ka nyeshin gabi mo chama konma ka sabya ke ko fem ye ko ye kojugu bota kama fem ye mado ko ukon fa ani ka dabo kama mado fa kama do ko mina ku datugu fem ye ka soro fem ye amake sharia konana ani mado be ulu kon tunna pew o de hokun gon ni je kuli ya jira ka foka ko bela jele ke ya jambe ani o maw na sega kiri chugo amdela o de hokun gon ya jira ka fo ko fem ye ka ko bela jele kon ke ka sega chaka yoro do blasinga fem ye farafina klibi en fa kon fe o na sega ni ma ko folo nun ko kiri chugo amdela alna ako ni abike farafina klibi en fa jamana do kono gambi rege na bi sega ke gambi ni fem ye CDO bi sega o demo na fokata se farafina klian to jamana fana bi sega o demo o la chugo amdela o de hokun gon fem yo ka ministry mi gabara kon nyeshime kiri ko manu ye Daudu Jalo ye ni ale yara kon ye ni gafe di u ka jamana nyama kon ma hale ya jira ka fo chaka yoro mi be ni u ye fem ye chadi jamana nyama koro kon ka sega akiri ni u ye isen nabere kon ye fem ye kabini samba fla ani ta ani woro ka fo ana shike ka zo kon konana ni ale yara kon fatula fem ye utikalo konana ni coronavirus sababu ya konna ko o chaka yoro mi be ko o sega ta hal sisa fem ye ka ke ka fem ye ni ma ko folo ka sega ni ye ya jame ka sega akiri chuga amdela nga gafe ba jira fana ka fo ka ko bela jile ke gana fem ye o sega gana fana kon jatemine ka ta akiri o yoro la wa gafe gele fana ba jira fana ka fo Sierra Leone yoro be ko be sega ke fem ye ka sega ta akon kiri o yoro fana konna o de hokun kono fem ye ni chaka yoro mi be ni we ni commission kon ya hajrala ka fo o ka baro sin fe o ye ma keme saba ani bi kono ton ka sega ulu de kon ka shiria o konta yasa ni ma ko fole anona sega mina chugami Grèce jamana kono maminu be ni ubi dukuru ni kono ka fo una ko aji kon chetige kata fem ye nasara jamana o kon kan hajrala ka fo ulu ma chama u ka kuru ko o kon be na ni o kon ye o kon kela sababu ye fem ye jumado no kela December kalo kile muka ani nani ye fem ye mata adi woro bunyongo ko ulu kon bonena unina ko sanu fana kon cheko ma woro ka kuru ko o kon be na ni fem ye jila jimi nu uba wele ko mer EG ko fem ye mata an kele bunyongo ko ulu kon fana fatula ulu kon na hajrala ka fo ni ye jatemine ke fem ye mata ni woro minu be ni ulu ni tola ni ko ina hina ye ka fo fem ye cheta ani fla muso saba ani demzen kele ko ulu kon de tola ola go ka fem ye ma bi woro ani saba bunyongo ko o kon sela ka ulu kon ni kishi ni kuruna kurumi ni ma bi shegi bunyongo kon keme ka utaka fo unani jin kon chetige ni o kon bena ni o kon ye wajrala ka fo san o do fana che fem ye ma tan kele bunyongo woro kon kumbe ni ulu fana furo kon bola jila maminu billara weli ke ji sanfe ulu ma kon fe wajrala ka fo ko ulu fana ka jila kuru ko akon kun tunani ji sanfe kabini alamsa wajrala ka fo ni ye jatemine ke fem ye ma bi kono don mi be ni ulu kon nyanama sela ka bo jin kon konana ina ye ka fo fem ye chebiduru ani fla bonyongo obola musuta ani kele ani fem ye demseni moga ani wolon fla bonyongo wajrala ka fo ko ulu mu'minu kon sorola ko o kon tala jumado katani o ye fem ye dugudola dugumi ni uba wele grek nga abi yoro mi fo uba wele ko grek ko denticitaire fiebana min keme ka diɲɛ bɛɛ lajɛlen kɔni gban a kɛmana na ni a kɛmɛ ka bolofara kura wɛrɛ kɔni bɔ ni u b'a wele ko omicron hajirala k'a fɔ o min kɔni wulila nazara jamana kɔni na a kɔni kɛla sababu ye fɛn ye o ka pankuru wulili min bɛ kɛ ka jamanaw kɔni magwɛn o kɛla sababu ye ka se ka fɛn ye fiɲɛ bila o baaraw bɛɛ lajɛlen kɔni na o de hokun kɔnɔ hajirala k'a fɔ n'i ye jateminɛ kɛ fɛn ye diɲɛ bɛɛ lajɛlen kɔni kɔnɔ fɛn ye pankuru 1,000 ani 500 bɔɲɔgɔnko ko olu kɔni de ka wulili kɔni bɔla a ma ka sababuya kɛ fɛn ye ni bana kofɔlɔ in kɔni de o de hokun kɔnɔ fɛn ye cakɛ yɔrɔ min be n'u b'a wele ko Flytawar olu kɔni ka jateminɛ na ka taa fɛn ye sibiri nɛgɛ ka ɲɛ 7 ka taa fɛn ye sanga 20 bɔɲɔgɔnko kɔni na hakulu ka ɲɛfɔ cogo la y'a jira k'a fɔ fɛn ye pankuru 2,000 bɔɲɔgɔnko ko olu kɔni ka taali ko o kɔni bɔla a ma wa jirala k'a fɔ 700 bɔɲɔgɔnko kɔni be olu kun kan k'u kunsin fɛn ye l'Amérique jamana ma hali l'Amérique jamana yɛrɛ kɔnɔna na kɛ ko dɔw kun kan ka taa o la nka fɛn ye pankuru minnu fana kɔni be ni fɛn ye olu ka wulili ma se ka kɛ a waati yɛrɛ kɔni na ni u b'a wele ko
retard ni o kɔni ye waati dɔ kɔnta ko o tili jɔ pankuru 1500 bɔɲɔgɔnko kɔnde la wa juma tɛmɛlen sa a jirala k'a fɔ fɛn ye pankuru minnu be ni olu ka wulili kɔni bɔla a ma o tali jɔ pankuru 2400 bɔɲɔgɔnko kɔnde la wa pankuru minnu fana be ni olu kun ye retard ta o ma se ka wuli o wuli waati la o tala fɔ pankuru 101 bɔɲɔgɔnko kɔnde la a jirala k'a fɔ ko ɲɛfɔli bɛ ka kɛ fana k'a fɔ ko kari fana ko pankuru 600 bɔɲɔgɔnko kɔni be ko olu fana ka wulili bina bɔ a kɔni ma wa jirala k'a fɔ alamisa tɛmɛlen fɛn ye pankuru 1231 ko olu fana ka wulili ka taa jamana wɛrɛw la ko o fana kɔni bɔla a ma nka maa minnu be ni u bi baara kɛ nin yɔrɔ in kɔnɔ olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko fɛn ye fiɲɛ bana in ko o de kɛla sababu ye ka nin ko in bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ maa minnu bi voyage ani maa minnu be ni u be a baaraw kɛ ko fiɲɛ bana in bɛɛ ka olu bɛɛ lajɛlen kɔni de minɛ ko o de kɛla sababu ye ka fiɲɛ bila nin bɛɛ lajɛlen kɔnɔ na. Nin bɛ dansigi aw ka bi kunnafoni walawalali kɛnɛ kan bamanankan na ɲɛmɔgɔyaso ye min fara ɲɔgɔn kan ka d'an ma ka se ka laseli k'aw ye halisa an kɔni bɛ jɛ ka dugawu kɛ jamana in ye yarabi ala k'a sigi ka fɔ kɛ daw ye aw kan bɛ waati wɛrɛ ni ala sɔnna.